Allahu akibaru, Allahu akibaru, Allahu akibaru. Kulu nafsi zaikatul mauti. Ni an sigilen Ala ka kuranɛ haya dɔ kɛnɛ kan. Saniya bɛ Ala ye, ale min ye a ka danfɛnw da ni a jan bɛ an bɛɛ na. Ni ka kale a ka kuranɛba in kɔnɔna la k'a fɔ a y'an da a tɛna an to ten. A na segin k'an bɛɛ faga kelen kelen wa an bɛɛ na segin ale Ala ma kelen kelen. O hukumu kɔnɔna la an fa ni an karamɔgɔ an ka Usaziba Seki Ali Badara Sangare ale balimakɛ ni a jɛɲɔgɔnkɛ ani a ka kalanden mun bɛ wele Burama Danbele n'an b'a fɔ a ma Baburama ni dɔw yɛrɛ ko Bafi ka bɔ Ɲanandugu Sirakɔrɔ Dɛkɔrɔ komini na ni ka sigi dugu la Bonya a kungo kɔnɔna la mun bɛ wele Bonya Maworotu. Baburama Danbele ni dɔw ko Bafi dabama ka wele ale sɔrɔ mun tɔgɔ ye saya ka bɛn karidon ma nanzara kalo tile 23 san 2025. A ka janajaw bɛɛ kɛra ka bɛn ntɛnɛndon ma nanzara kalo tile 24 san 2025. Selifana seliw tɛmɛnen kɔfɛ silamɛ jamakulu jɛla ni ka seli Baburama kan ni ka segin a dabama ma. An bɛ dugawu kɛ Baburama ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ni ka fara a ka denbaya kan ka deli Ala fɛ k'Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ nɛɛma ni ka fara silamɛ su kan. Dugawu kɛ a ka denbaya ye ka deli Ala fɛ Ala ka nimaniya dafalen di an n'u ma. Ala ka barika don du in na ni ka mɛn ka sarakati bɔ an ka cɛkɔrɔba ye Bafi. Ala ka saya kɛ a ma lafiya ye ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ni kɛra nazuruyaw la hɔrɔma ye sɔli ala Muhammed. An fa ni an karamɔgɔ an Usaziba Seki Ali Badara Sangare ani a ka délégation ni a ka denbaya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni janaja kɛnɛ in kan. Dakuruɲɛ fila min fɔra a fɛ saya kan yanni u bɛ seli Baburama kan ni ka segin a dabama ma. Aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada olu fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Sangare. Silamɛw an bɛ Ala fo. Ka Ala barika da. Ka Ala waleɲuman dɔn. Namu gɛlɛya bin ntɛnɛn don. Nanzara kalo tile 24. San kalo filanan. San 2025. An bɛ Bonya mangorotu la. An jatigikɛ. A n'an ka cɛkɔrɔba. A n'an kanuba. N'o de kun ye Baburama Danbele. Dabama ka wele a sɔrɔ surɔ. N'o ye saya ye. Bi seli fana mana seli. An n'a bɛna fara ɲɔgɔn na. N'o y'a ka janaja ye. Yan'o cɛ an ye kɛnɛ sɔrɔ. Yanni janaja waati cɛ. Dakuruɲɛ fila an kan b'o kɛ. An karamɔgɔ. Saya ye wajuli bɛɛ ye. Wa nin ye wajuli bɛɛ de ye. Baburama Baburama. Nin y'a bɛɛ bannen ye. San o san an bɛna wajuli la buguda in na yan. O wajuli ma ban nka Baburama kɔni banna. N'i y'i sigi sisan k'a sigiyɔrɔ kɔrɔw lajɛ. K'a sigi sɛjiw lajɛ. A bɛ bɔ sira minnu fɛ k'olu lajɛ. A bɛ bolimafɛn minnu boli k'olu lajɛ. A bɛ maga fɛn minnu na k'olu lajɛ. I b'a dɔn ko kow bɛ ban. O tuma Baburama mago bɛ fɛn min na bi. O ye dugawu ye. Ani sarakati. Yanni an ka kɛ kulobo ye k'an da tiɲɛna. An bɛ Ala de fo. Baburama laban ɲɛna. Baburama laban ɲɛna. A ma foyi kɛ sigida la min bɛ se ka denbaya kunmasuli yan. A ma fɛn kɛ min bɛ sigi tiɲɛ ni bonyankaw cɛ. A ma fɛn kɛ min bɛ sigi tiɲɛ an n'an sigiɲɔgɔn si cɛ. O laban ɲɛna. Wa ne min bɛ ka kuma. Baburama kun ye silamɛ ɲuman ye. Ne b'o seereya. Nin tɛgɛ min filɛ nin ye. A ye layidu 6 ta ne tɛgɛ kɔnɔ. Bamakɔ. A ye baya kɛ ne bolo. N b'a seereya lahara. Baburama a ye ne dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na. A n'a ka denbaya bɛɛ. Nin yɔrɔ in na a musow. N b'u fo. O kɔfɛ a denw. Amiru n'a balimaw. N b'u fo. Ne ka ko foyi ma daminɛ kow sigira n'u ma wuli k'u jɔ. O la tuma min Baburama n'a banana. An yɛrɛ nana lajɛ yan. Ka hakilisigi kumaw f'u ye. O kɔfɛ u taara Bamakɔ. Foyi ma kɛ nin ko kɔnɔ. Ko Amiru ma wele k'a fɔ n ɲɛna. Bana sera yɔrɔ la n y'a fɔ Amiru ye n ko ka nana ye don la. U ye cogoya kɛ ka nana ye don la. A tun bɛ ne yɛrɛ fɛ yen. Baburama de ko ne ma a bɔtɔ. Ko karamɔgɔ n y'a fara i ka denbaya ma o ye ladon min kɛ ne la i kɔfɛ. I musow ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ɲɛ. Allahu akbar. Ko n bɛ san di ɲin'a kɔ. Ne wasara. Ne kun tɛ so nka ne ka denbaya ye a tɔgɔtɔ. N bɛ to ka na k'a lajɛ ka segin. Walahi. Tuma min ni waati koro la. N ye sira ye di Amiru ma n ko u ka fɛɛrɛ kɛ. An ka na buguda la. Allahu akbar. An bɛ ka don min kɔnɔ. Ala kun bɛ mago tun bɛ min na. A y'a kɛ ten. Sangare. O tuma Babura mago b'an ka dugawu la sisan. A mago b'an ka sarakati la. Bon, dakuruɲɛ fila min bɛna fɔ sisan. Doni dɔ de ye nin ka saya ye. Doni dɔ de don. Walahi. Mɔgɔ tɛ se min kɔrɔ. Mais Ala de bɛ se. Walahi, siga t'o la dɛ. N'i ye Babura ka musow lajɛ. K'a denw lajɛ. Ka buguda in lajɛ. I yɛrɛ b'a ye saya in maa tɛ s'a kɔrɔ. Nka Ala doni don. Ala bɛ se. Walahi. O tuma a ka kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan balima siraw ni teri siraw. A n'an jɛɲɔgɔnw. Ani furu siraw. An kan ka ɲɔgɔn hakili jigin ni kuma dɔ ye. Kuma min bɛ se k'a to ni sɛgɛn bɛ se ka ku an fɛ ni limaniya ye. Walahi. Fɔlɔ n b'a ɲini Ala fɛ. Babura ma Ala ka saya kama lafiya ye. Amin. Ala ka kaburu nɔrɔ. Amin. A ye fɛn o fɛn kɛ mɔgɔw la Ala ka o ta ye. A ye min kɛ Ala la Ala k'o yafa. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Sirifiw bonya kama. Amin. Sallallahu Muhammad. Sali. Sangare. N'an bɔra yen. Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Ne Ala de y'aw da. N b'a bɛɛ faga. Tiɲɛ, siga t'o la dɛ. Saya. An karamɔgɔ mɔgɔw bɛ saya kɛ kasi ye. Kasi tɛ. Abada. Mɔgɔ bɛ kasi fɛn de la. Kasi bɛ se ka fɛn dɔ dilan fɛn min na. N'i nana waritigi fɛ yen ko juru donna. N'a ma sɔn ka juru don i la n'i kasira. A dala yen a bɛ se k'i hinɛ minɛ k'a d'i ma. Walahi. Mais saya t'o ye o. Ayi. Abada. Wa saya. Ala ka layidu kan de don ko ne Ala de y'aw da. N ye fɛn dɔ kalifa a ma min tɔgɔ ye ko a ni. N bɛ tila ka wuli kun ka ni in bɛɛ minɛ kelen kelen. Tiɲɛ, Sangare. Ala. N ye fɛn kalifa i ma. Kalifatigi nana ka fɛn nɔfɛ. O kɛlɛ bɛ min? A tɛ yen. Ne ye n ka fɛn kalifa e ma. N ye mɔgɔ ci n ko taa n ka kalifa minɛ ka na. O minɛ yɔrɔ la ne e balimaw wulila k'u bɛ kasi k'u mago sara. A kɛra kabako ye dɛ. Belebele a kɛra o ye. An k'a dɔn ko Babura de kun t'an bolo. Ne kun tɛ yen, e kun tɛ yen. Fɛn min nana n'an ye o tɔgɔ ye Ala. A natɔ n'an ye a m'a dogo dɛ a ko ni nana n'a ye n bɛ segin n'a ye. Belebele ayiwa. Ala m'an yafa dɛ. A ko n y'a danba fa. O aya in n'o de ye tiɲɛ n'o de ye kiraw fa n'o de ye Ala ka maa ɲumanw fa n'o de ye waliw fa an dɔw bɛɛ ta ye tɛmɛ an ka taa de. Siga t'o la dɛ, Sangare. Ɲɛnamaya ye continuité de ye. Dɔw ni ɲɛ dɔw ni kɔ. O ɲɛnamaya de. Walahi. Buguda sigibaga yɛrɛ. Babura ka buguda, Babura ka buguda. A faw bɛ min? A baw bɛ min? Saya kelen taara n'olu ye. Babura fana taara ta. Wa an yɛrɛw bɛɛ bɛ tila ka taa ta don dɔ. O de la anw ka wajuli bɛɛ. A ye bɛn a y'a jogo dilan. A ye kɛ laadiri a y'a tile. A kana musow tɔɲɔ musow ka kɛ laadiri ye. Denw kana kɛ dangaden ye. Anw ka nin kuma bɛɛ kun ye saya dɔw ko ye. N'o tɛ n'i ni saya mɛlɛkɛ ye ɲɔgɔn ye o y'a bannen ye. Saya ka gɛlɛn dɛ. Saya ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye. Saya mɛlɛkɛ mɔti. Hinɛ kelen t'ale la. Ayi. Tuma min n'anw bɛ kasi la yan ko an fa sara. Ko an ka bugudatigi sara. Ko Babura fatura. O waati saya mɛlɛkɛ bɛ k'i pan. Ko Ala ko ne ka Babura ma faga n sera k'a faga. Ale nisɔndiyalen don ko ale ye Ala ka baara kɛ a ɲɛna. Anw bɛ kasi la n ko Ala ye tiɲɛni k'an fɛ yan. Walahi siga t'o la dɛ. Nin kabako ye dɛ. Ni Ala ye mɛlɛkɛ bila ko taa karisa ni bɔ ka bɛn ni nin waati in ye. Ni ale y'o bɔ dɔrɔn ale bɛ ɲagali ko Ala ye n bila lansira ka kɛ. O waati b'a sɔrɔ ko mɔgɔw bɛ kasi la ko an mago sara. Walahi siga t'o la dɛ. Saya ye wajibi de ye. Walahi ni saya tɛ fura tɛ mɔgɔya la. Ayi. Saya kun ye aw ka taasi de. Aw ka miiri. Bi nin y'an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kunkolo suli. Belebele. Muso min ka baara ye cɛtɔɲɔ ye, o fari fara bi. Min ka baara ye nkalonjugutigɛ ye, o fari fara bi. Min bɛ fɛ ka furusa minɛ ta, o fari fagara bi. Min bɛ tila tigɛ cɛ la, o fari fagara bi. Cɛ min ye cɛ jiginnen ye, o fari fagara bi. Dasogola fari fagara bi. Dabalijugukɛla fari fagara bi. Saya de bɛ se aw la ka se k'aw fara ɲɔgɔn kan k'aw fari faga. Ala ko karamɔgɔ fɔlɔ k'o ye saya ye. Ko n'a y'a waaju n'o dɛsɛra min na k'i ti waaju bilen. Saya saya ye kabako ye dɛ. Mɛlɛkɛli mɔti. Azraïla hinɛ kelen t'ale la ala ka wasa de ye ala ye n bila n y'a kɛ wasara k'a kɛ wallahi o tuma an ka mun fɔ an bɛ ala tanu k'a fɔ ala ye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ala anw n'an ka tɔɔrɔ bɛɛ e de ta ye ala wa an y'a bɛɛ segin i ma Allahu akbar sangare cɛ ni den sara dɛsɛya ka jugu ni muso sara musosaya ka jugu ni fa sara fasaya ka jugu ni ba sara basaya ka jugu nka min bɛ yen n'o kan ka bila i kunkolo la ko ale kun tɛ yen i bɛ ka min fɔ k'o sara o kun tɛ yen o de nana min nana n'a ye o de taara n'a ye ni fɛn wɛrɛ kun taara ni baburama ye min tɛ ala ye ɲanzɔ an n'o bɛ ɲɔgɔn na wallahi siga t'o la dɛ wa ni sɛ ye ni ala tɛ n'i y'a bila fɛn o fɛn kun i bɛ maaya kɛ jamakuluba in n'a y'a sɔrɔ ko wari bɛ baburama tila bilahi a ti don bi mɛ wariko tɛ sanuko tɛ ala ko saya ye tuuru de don wa bɛɛ b'a nɛgɛ nɛgɛ an ka waliden n'an ka wajuli su ni tile ne bɔra fɔ Bɛlɛdugu sisan ka boli ka na mɛ an ka nin boli ka jɔ wulikajɔ bɛɛ kun ye fɛn jumɛn ye adamadenw ka se ka siran ala ɲɛ k'a dɔn ko don dɔ bɛ yen don dɔ bɛ yen u bɛ n'i wɔrɔ ka don n'i ɲɛgɛn kɔnɔ bolo wɛrɛ ka fini b'i la kulisi gileki b'i la ka tafe b'i la gorobinɛya t'a la bolo wɛrɛ b'i wɔrɔ o don bolo wɛrɛ b'i ɲɛ ko o don o don bolo b'i yɛlɛma yɛlɛma ɲɛgɛn kɔnɔ su ko yɔrɔ ala kira ko walayi hali ni lahara ko kun tɛ nkalon ye hali ni tiɲɛ kun tɛ k'a ka kɛ nkalon ye bilayi ko su koli kama ko mɔgɔw kan ka ala bato su ko yɔrɔ i bɛ mɔgɔ ye su b'u bolo a langolo u bɛ ka a yɛlɛma yɛlɛma u b'a sigi tigɛ da la i b'a fɔ ɲɛnama sigi cogo k'a kɔnɔ bisi bisi i b'o kun dɔn wa ko saya sigara ka gɛlɛn adamaden ka bana laban saya ka gɛlɛn ko a ye su sigi tigɛ da la k'a kɔnɔ bisi ko mɔgɔ min bɛ se ka sa aw la n'o ma bɔ kɛ k'o ka dɔgɔ o tuma ko a y'a sigi tigɛ da la k'a kɔnɔ bisi ko bo minnu ka surun bɔli la olu ka bɔ n'a kora a kana kasange nɔgɔ don dɔ an bɛna sigi dingɛ da la bolo wɛrɛ d'an kɔnɔ bisi gorobinɛya t'a la moriya t'a la faamaya t'a la walayi a co sumaya i tɛ foyi ye o la n'a fɔra sabali sabali sa ala mɔgɔ i nana mɔgɔw bolo i wolo don i ba taara i bange maternité la walima musokɔrɔbaw nana i bange so kɔnɔ yan i fitinin taara k'i bila mɛtiri kelen ne kɔnɔ k'o meleke i la o kuru i la bolow y'i ko kɛ bɔ joli la i sa dɔ dun o bɛ tila k'i ko kun tubabuw ko ko mɔgɔ nana mɔgɔw tɛgɛ kɔrɔ i bɛ taa mɔgɔ tɛgɛ bamananw ko ten fana wa diɲɛ bɛɛ sigira o de kan o tuma n'i nana mɔgɔw bolo ni mɔgɔw ko a to i ka wasa b'o de la n'i banna n'u y'i deli i bonyana mɛ n'i banna i bɛ tila ka sɔn i dɛsɛlen mɔgɔ nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo babura filɛ mɔgɔw bolo bi nin ye kabako ye dɛ bi ye Ngolobugu sugu ye n y'a f'i ye walayi don dɔ la i bɛ mɔgɔ ka sugu cɛ i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye don dɔ i bɛ sugu jɔ dabila don dɔ i bɛ mɔgɔ ka baara cɛ don dɔ i bɛ mɔgɔ ka duguta cɛ don dɔ i bɛ mɔgɔ ka programme bɛɛ faussé don dɔ i na mɔgɔ ka fɛn bɛɛ cɛ bɛɛ don dɔ bɛɛ sugujɔlaba Ngolobugu sugujɔlaba o fatulen filɛ kari kan dugujɛ ntɛnɛn na ka ntɛnɛn sugu c'an bolo. Wallahi don dɔ la aw bɛɛ na dɔ ka baara cɛ ne yɛrɛ na dɔ ka baara cɛ i labɛnnen fɛn dɔ kama dɔnna a telefɔni ci ma k'a kɛra o tuma yan'an ka baaraw cɛ k'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an jogo dilan ka siran ala ɲɛ k'a dɔn ko don dɔ bɛ yen min tɛ bi ye k'a dɔn ko yɔrɔ bɛ yen min tɛ yan ye n'o dɔnna ka kow cu sumaya an bɛ se ala ma don min o b'a sɔrɔ an n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Silamɛw ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ka su sigi dingɛ da la k'a kɔnɔ bisi bisi ala diɲɛ na yan n'i bɛ don ɲɛgɛn na k'i ko walima ka don ɲɛgɛn na ka ko wɛrɛ kɛ k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ hali ni ba tɛmɛna ɲɛgɛn da la i bɛ selila koroto walima i bɛ kari bɔ ka falaka bɔ pour que ka yira ko mɔgɔ bɛ yan nka nin don mɔgɔw de bɛ don ni e yɛrɛ ye n'i ye muso ye sa i ka masiri minnu don n'i kan na minnu b'i tulo la minnu don n'i cɛra ni maa wɛrɛ t'olu ye bilen sa olu bɛɛ na tufa ka bɔ i la bolo wɛrɛ fɛ o don a cu sumaya gorobinɛ ala ye ko bɛ ban a cu sumaya kamalenkɔrɔ ko bɛ ban walayi i na kamalenkɔrɔ falen dalen o don a tɛ se k'a ɲɛ kɔmi i b'a dɔn ko ala bɛ yen n badenw n'u y'i sigi dingɛ da la k'i kɔnɔ bisi bisi u bɛna suko daminɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko su ko yɔrɔ ko su bɛ kulokan dɔ kɛ ko ni aw ɲɛnamaw y'a mɛn walayi k'a bɛɛ bɛ sa k'a sɔrɔ sa dɔ ma se ji fɔlɔ min bɛ bɛn su kan k'a bɛ mankan dɔ bɔ n'a y'o mɛn k'a bɛɛ bɛ sa bilayi ala k'a b'a fɔ cogo di a b'a fɔ e ala a ye sabali sa ne sɛgɛnna sa saya mɛlɛkɛ ye ne tɔɔrɔ ka ne bugɔ ka ne kolow kari ka ne zɛmɛw bɔ ne tɔɔrɔla sa dɛ a bɛ mɔgɔ dɔ wele su kolow la Bokari Umaru aw bɛ sɔn ka nin kɛ ne la wa ko Bokari b'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ Umaru ma ko saya b'a siriki e ni mɔgɔw bɛ ka taa fankelen fɛ bi yan ayi Mɔgɔw bɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ, e bɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ. Ko ni ji bɔnn'i kan, ko su bɛ kulokan min kɛ, ko ji in ka kala sa, ne sɛgɛnna sa. Hali ni ji man kala aw bolo, a ka kala ale bolo, parce que saya mɛlɛkɛ ye min d'a farikolo k'a b'o dɔn. Ɛ n badenw, nin dɔw don kelen don sa, u b'i ko k'i yɛlɛma yɛlɛma, bolo wɛrɛ b'i yɛlɛma yɛlɛma, a ti kɛ na, a ti fɔ ne ma, ne ye moriba ye, ne ye faamaba ye, ne ye dɔnnibaaba ye, ne ye waritigiba ye, ne ye setigiba ye, ne jamana ni yaadalen don, ne ye gorobinɛba ye, ni min ye ɲɛ n b'o kɛ, ne da ka farin sa dɛ, ni ne ko min kabila la maa tɛ se k'a wuli, walayi o don bolow n'i yɛlɛma yɛlɛma, e tɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye. N badenw, nin don a bɛ mɔgɔw ye, sukalaw ye, olu bɛ to ka ɲɔgɔn ɲininka ka kumaninw fɔ. E ye ji kɛ siyanga, safunɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na dɛ, nin kɛra cogo jumɛn na dɛ, i tɛ ji gɛrɛ na wa, i fu gɛrɛ na ta dɛ, i bolo don foroko la dɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ɲɛnama tɔw fɛ e kelen kunna. I da mana diya cogo o cogo, walayi o don i da tɛ don i koli jiko kuma la. K'a fɔ a ɲɛ tana ye kuma ye n'a ma dɔ fɔ o la, su ko tɛ. N ko ɲɛnamaw de ko, walayi don dɔ i tulo na kuma mɛn i tɛ se ka fɛn fɔ. Belebele, siga t'o la dɛ. N'u ye su ko k'a jɛ, aa u bɛ n'i janaba ko. Janaba ko yɛrɛ la jabani. Janaba ko sariti ɲɛnamaya la yan. O ye 6 de ye. Walahi. Ɛ Ala, n'a fɔra ko bi, ko nin ye 6nan kɛtɔ de ye e la, i dɛsɛlen. I dɛsɛlen. N'i ka laada banna, kalo labɔ, i bɛ janaba ko. Bange joli mana tigɛ, i bɛ janaba ko. Furu sunna ni farida kɔfɛ, i bɛ janaba ko. N'i sɔrɔ sugona, i bɛ janaba ko. Ni kafiri bɛ tuubi ka kɛ silamɛ ye, a bɛ janaba ko. Ko ani silamɛ su kotɔ, a b'a janaba ko. Maliw n'u tilala su ko la ka janaba ko, u bɛna mun kɛ sa? U bɛna popilini don i la, pɛrɛkale, fani min na ka nɔgɔ fani bɛɛ ye, u bɛn'o don i la k'i pari, fani jɛman in. Walayi nin dɔw kan ka aw ni ne waju. Ni seli sera, ni a tɛ ku cɛ si la k'i bɛ nin ɲɔgɔn na fani tigɛ i muso la, n'a ma ɲɔgɔn haramu. Ko bazin, ko brodé, ko vaxi, k'an ka uniforme. Mais nin don u bɛna fini min don la, a da ka nɔgɔ fani bɛɛ ye. I jɛna n'a ye, a bɛ don i la, i ma jɛn n'a ye, a bɛ don i la, waritigi ni fanda bɛɛ. Ɛɛ popilini. N'u y'o don i la, siriko 3 ni kankɔrɔ meleke k'i kɛ kɛrɛrɛrɛ. Ha. Su dontɔ foroko kɔnɔ, a bɛ kulokan min kɛ sa, ne sɛgɛnna sa, a y'a to n ka musow filɛ, a y'a to n ka n denw filɛ, a y'a to n ka kabila filɛ, a y'a to n ka baganw filɛ, n ka wotoro bɛ min, ne ka nɛgɛso bɛ min, a y'a to n ka moto filɛ sa, ne sɛgɛnna sa, a y'a jɔ sa. A bɛ ka min ta a tɔgɔ ma ko Bakari, a y'a jɔ n ka ninnu filɛ. O Bakari b'a fɔ ko Kasumu, i teliya, ɛri sera ka ban. I sirilen k'i kɛ kɛrɛrɛ, a bɛ kulokan dɔ bɔ, a ye juru gɛnna sa, a ye sabali sa, n ko ne bɛɛ kelen, k'a fɔ ne denmuso cɛ tɛ yen, ne denmuso tɛ bolo furu la, n k'a b'i wele, a bɛ e de wele k'i ta i tɔgɔ ma k'i wele, min b'a n'i cɛ k'o fɔ, k'a fɔ an bɛɛ tɛ dugu kelen, e ne bɛɛ fa kelen ye sa dɛ, hali ni mɔgɔw ma hinɛ ne la, e tɛ hinɛ ne la sa, a bɛ k'o min ta a tɔgɔ ma dɛ, o b'a fɔ ko ee ko Seydou, ko Seyafa ma gɛlɛn dɛ, ko n bɛ ta de. Walayi kira ko n'aw ma da ko la, ko saya na a da la, ko wajuli da ye saya ye, wajuli ye 3 de ye, ko kuranɛ, wajulikɛ karamɔgɔ, ko ani saya, mɛ ko wajuli patɔrɔn k'o ye saya de ye, ko kuranɛ tɛ se k'a yɛrɛ ɲɛfɔ fo maa k'a ɲɛfɔ, ko n'a ɲɛfɔbaa jɔra kalabanciya kan, a bɛ nkalon da Ala la, karamɔgɔkɛ tɛ se ka kɛ Ala ye dɛ, ale ye mɔgɔ ye, a bɛ Ala ka kuma fɔ, n'a jɔra mɔgɔ ɲini kan, a bɛ nkalon da Ala la, mɛ ko min tɛ nkalon tigɛ k'o ye saya ye. Wajulikɛla nkalontigɛbali, o ye saya ye. Wajulikɛla filibali, o ye saya ye. Wajulikɛla min ka wajuli bi mankan da, o ye saya ye. Wajulikɛla bɛɛ kan, i bɛ karamɔgɔ mankan, a ye mankan kɛ dɔɔnin fo saya kɛnɛ. Aa nin ye patron ba ye, n'ale nana mankan bɛ da, n'ale nana kulokan de bɛ bɔ, ɲɛji bɛ bɔ, dusukun bɛ ɲigin, mɛ walayi n'ale nana mankan bɛ da. Saya nana, jamaba filɛ Babara ka buguda la a yɛrɛ kɔfɛ, a se bannen, a bɛ yɛlɛma yɛlɛma la bolow kɔnɔ bi, se banna, fanga banna, k'a ti ngolobu sugu jɔ bilen, a seri a banna, ko yɛlɛ ka sɛnɛ bannen, ee Ala. Mɛ k'a sɔrɔ a k'a dɔn, ɲɛnamaya in ye kabako de ye. Walahi o don dɛ. Cɛsiri o cɛsiri bi kɛ, n y'o fɔ sisan. Ɲɛnamaya cɛsiri, wulikajɔ, sojɔ, mobili san, moto san, nɛgɛso san, foroko, jardin ko, a bɛɛ ye nkalon ye. Allahu akbar. Mɛ tiɲɛ ye jumɛn ye? A kun ye jumɛn ye? Fo mɔgɔw k'a kun dɔn. Nkalon don, mais nkalon fasugu dɔ de don. F'i k'a dɔn ko nkalon don k'a tiɲɛ ma yɔrɔ dɔn. Baara bɛɛ ye nkalon ye fo min kɛra Ala kama. Nka baara tiɲɛ ye jumɛn ye? Ko ni saya ma teliya, n kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye yanni n sa don cɛ. Wa ni saya kɛra, mɔgɔ minnu bɛ n kɔfɛ, u kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye yan. O de nana ni bugudajɔ ye. O de nana ni moto san ni nɛgɛso san ye. N'o tɛ n'i y'a dɔn k'i bɛ sa sini, so jɔkun ye jumɛn ye bi? Voilà, mais i t'a dɔn k'i bɛ sa sini. O de la an bɛ ka so jɔ. Ni saya kɛra bi ye, an kɔfɛ mɔgɔw na don a kɔnɔ yan. Ni saya ma kɛ bi ye, an na sini k'a kɔnɔ. Mais n'an y'a an ba baara la k'an sigi, n ko diɲɛ ye fu de ye. Ɔ o tuma ni sanji nana sisan, a n'an bɔ kɛnɛ ma. Ni tile bɔra sisan, o bɛ jɔ an ka kɛnɛ ma. O la kira ko baara kɛ komi saya tɛ yen. Sira Ala ɲɛ fana komi baara tɛ yen fana. O tuma ko ka lahara ɲini, a kana diɲɛ tiɲɛ. Diɲɛ ɲini, a kana lahara tiɲɛ. Jamaba in, e ka silamɛmuso lajɛ, ani silamɛkɛw, cɛkɔrɔbaw, ani musokɔrɔbaw, denmisɛnw, bɛɛ y'i ka baara bila. Bonya Siankɔrɔ, an sigiɲɔgɔnw, ani Ɲananugu Sirakɔrɔ yɛrɛ, bɛɛ kɛ bɛ ka yanfa yan, ka fara Ngolobugu kan, ani dugu caman. Mais nin bɛɛ kun ye jumɛn ye? Ko an ni mɔgɔ dɔ de jɛra. Dɔw nana, o ni Baburama musow de jɛra. Olu ka danaya b'a musow kan. Olu ka bonya b'a musow kan. Ɛri sera. Ɛri sera. Ok, a ko ɛri sera. O tuma an bɛ wuli sisan. Ayiwa ka selijiw ta. An ka taa seli a kan. N'a jara Ala ye. Ni y'ale ka waati bannen ye. Ɔ seli mana kɛ sisan. An bɛ sɔrɔ ka taa da dayɔrɔ laban la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka saya kama lafiya ye. Ala ka kaburu nɔrɔ. Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka du kɔnɔ. Denbaya Ala ka denbaya in kɔlɔsi. Ala ka denbaya in taga. Ala kana du yɛrɛ t'a fɛ. Ala kɛra bonya kama. Aw silamɛ jama kama. Sɔli ala Muhammad. Malum, an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn. Ni Ala ye fɛn o fɛn kɛ, a kɛbaga y'a kɛ. Bi an bɛ sigi min na, n'o ye an ka cɛkɔrɔba ani an balimakɛ ani an dɛmɛbaa n'an jatigikɛ n'an kanubaa, n'o de tun ye Baburama ye. O tun b'a wele ko Bafin. Dabama ka wele a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya. An bɛ na ka na foli kɛ a furumusow la, ka na dugawu k'u ye. An ye layidu min ta u ye Baburama balolen, ka tila ka segin a layidu k'a ye Baburama ka bana juguyalen, an bɛ segin a kan yan. N ko fɛn tɛ tiɲɛ. Ni i kalifara mɔgɔ la, min tugura maa ɲɛnamaw kɔ, hali n'o tigi tɛ yen, maa ɲɛnama ninnu ka maa ɲɛnamaya kama, aw tɛna ɲɛji foyi bɔ min fɔ ni anw yɛrɛ y'o bɔ, walima fɔ ni Ala yɛrɛ y'o d'an bɛɛ kun. K'a fɔ an ba ninnu ɲɛna ko o bɛ yɔrɔ min na, u mago bɛ min na sisan, o de ye kuma ɲuman ye. Wa kuma ɲuman fɔlɔ ye min ye, ko Baburama sara bonya kɔnɔ. A ɲɔgɔnna caman de bɛ yan, baara foyi t'u la tiɲɛni kɔ, u sara k'a sɔrɔ u lebulen don. Mais anw ka dutigi sara yan bonya kɔnɔ. O kɔfɛ a sara diinɛ tiɲɛ nɔfɛ. N y'a f'i ɲɛna, a ka Bamakɔ t'a la, a ye ne wele ka baya minɛ ne bolo ka sa o kan. Wa a ye dɛmɛ min ɲɛsin an ma yan Ala ka kuranɛ nɔfɛ, o ma dogo maa si la yan. A ka denbaya bɛɛ bɛ an nɔfɛ Ala kama. O tuma ni o sera Ala ma bi, a kun bɛ ɲumanya min kɛ, o kun ye bi de ko ye. Wajuli minnu tun bɛ k'an fɛ, o de kun ye bi ko ye. An ye Ala ko kuma minnu kɛ, o bɛɛ kun ye bi ko ye. O tuma bi ɲɛji t'anw fɛ yan dɛ, dugawu de bɛ kɛ cɛkɔrɔba ɲɛ. Baburama ka nin saya in, a bɛ kabako de yira an na. Parce que ni wari bɛ se k'a wuli, jama min bɛ yan, n'an y'an tɛgɛ kɛ ɲɔgɔn kan, an b'a wuli. O tuma ni min ta kɛra don min, fura foyi tɛ Ala k'a da Ala kun. Ni Baburama ka saya bɔ Ala la ka kɛ fɛn o fɛn ye, i tɛ s'a kɔrɔ. Ɔ k'a fɔ an ba Fatumata ni Aminata ni Mariam, ko u ka u hakili sigi. Ko ni Ala sɔnna, u cɛ ni mɔgɔw jɛra minnu ye layidutigiw ye, minnu bɛ sa u ka kan. Nin du in ani nin denbaya in, an t'a to a kelen na fiyewu. Ni ko o ko bɛ kɛ, n'u u y'an bɔ min kalama, jɔyɔrɔ min b'an na an ni Ala cɛ la, an ni cɛkɔrɔba ka jɛ kama, an b'a kɛ. A bɛɛ sababu ye Dawuda Sangare de ye. O de kɛra sababu ye an n'a ye ɲɔgɔn dɔn. Ka taa bila ɲɔgɔn dɔ la fo bi a ka denbaya bɛɛ bɛ ne bolo ni n ko min u b'a kɛ ten o tuma Amiru yɛrɛ ye n wele ka Ala ka hɛrɛ fɔ n ye o y'a sɔrɔ limana sɔrɔla parce que bana juguyara a juguya k'an jigi tigɛ fo k'a tɔ kɛ téléphone mana sonné ni Aminata don ne jaabi tigɛ ni Amiru don i jaabi tigɛ ni maa maa don i jaabi tigɛ buguda la yan i bɛ fɔlɔ ka min mɛn mun bɛ yen ɔ u b'a fɔ ko baasi tɛ yen ko fili don ko lafiya kɛra fo ka taa se Ala ka waati ma o tuma o la Baburama mago b'an ka dugawu la a n'an ka sarakati mais an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ Baburama kɔfɛ o ka bon ni kasi ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka hakili to ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu b'aw kɛrɛfɛ nin n'olu bɛ ka kuma aw fɛ aw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ olu donna gɛlɛya kɔnɔ o tuma n'olu ye kuma min fɔ aw ɲɛna bi aw b'a faamu parce que olu yɛrɛ delila ka don a kɔnɔ o tuma mɔgɔ min delila ka gɛlɛya dɔ kɛ n'a bɛ ka kuma i fɛ i ka gɛlɛya kɔnɔ i b'a faamu o tuma an nana ka na an ɲɛ da o kan ayiwa ka dugawu kɛ Baburama ye ka dugawu kɛ du ye ka dugawu kɛ kabila bɛɛ ye wa ni Ala sɔnna fana u k'a dɔn an b'u kɔkɔrɔ n'u bɛ ko o ko kɛ n'u kɔni y'an bɔ min kalama jɔyɔrɔ min b'an na cɔyi an b'o kɛ k'a fɔ Ala ye nin kɛnɛ ka yan k'a ɲini Ala fɛ cɛkɔrɔba Ala ka saya kama lafiya ye Baburama kun sɛgɛnna kun sɛgɛnna farikolo sɛgɛnna degun bonyana tɔɔrɔ b'a kan ale tɛ se k'a bɔ a yɛrɛ kan muso tɛ se k'a bɔ a kan denw tɛ se k'a bɔ a kan mais nin baara in kɔnɔ ne y'a dɔn ko a ye muso sɔrɔ minnu b'u cɛ fɛ muso ninnu ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba in ye k'a degun degun k'a barika ɲini k'a ka fɛn bɛɛ ku ni bana bɛ juguya mɔgɔ bɛ bɔ hakili kan dɔɔnin hakili ko in yɛrɛ hali o bɛɛ natɔ muso ninnu sabalila bɛɛ kɔrɔ k'a bɛɛ dilan ka ɲɛ den ninnu ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ Baburama ye maɲumanko sugu bɛɛ u tɛ sunɔgɔ su fɛ u tɛ sunɔgɔ tile fɛ fo ka taa se Ala ka hɛrɛ ma n y'a fɔ o fana ye ko n ko nin y'a ka barika sɔrɔ kuma de ye a bɛ fɛn o fɛn fɔ a ma y'o to yen a bɛ fɛn o fɛn kɛ y'o bɛɛ to yen a y'a tɔgɔtɔ nin ye aw ka barika sɔrɔ kuma ye Ala fana sɔnna a barika an bɛɛ y'a sɔrɔ o ka joli sigi la a bɔtɔ joli a ko karamɔgɔ ko walayi n y'a fɔ i ka denbaya ma ko i ka musow ye ko bɛɛ kɛ o tuma mɔgɔya tɔ t'o kɔfɛ o tuma an mago bɛ min na bi o de ye dugawu kɛ Baburama ye ka Ala wele a ye ani an yɛrɛ k'an hakili to ɲɔgɔn na yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ fo ka taa se an ta banni ma nin yɔrɔ in na an b'an ka président fana fo o ye cɛsiri min kɛ banako in na bɛɛ y'i seko kɛ koyi mais Mali ma Ala yɛrɛ ka latigɛ mana na foyi t'o kunbɛn o la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ fɛn kɛ min yɛrɛ man ka kɛ o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan sa ni waati sera dɔrɔn sababu de bɛ na sababu jugumanw bɛ na ni waati fana ma se sababu ɲumanw bɛ na ɔ juguman min nana o sababu juguman kɛra dɔgɔtɔrɔw ka sen kelen tiɲɛni ye o bɛɛ ye waati se de ye ni waati bɛ se dɔrɔn a bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a lafiya o b'a cogo o tuma an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka saya kama lafiya an ba ninnu Ala k'u ɲuman bɔ filiya la Ala k'u ɲuman bɔ filiya la den ninnu Ala ka barika don Ala kira bonya kama bisimilahi rahmani rahim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah n'o ye fɔnba ye an bɛ fɛ o ka dugawu kɛ an ka sɔrɔ ka bɔ an bɛ Ala fo depuis 2002 ne ni cɛkɔrɔba in cɛra 2002 a bila bi la n ye communiqué mɛn a n ko n tɛ se ka sigi ne ye n kɛra commune imamu ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛna an sen jɔ ka dugawu kɛ belebele ye an ka furakɛ jamu ma tɛmɛ mɛ foyi t'a n'a cɛ bonya cɛ ne yɛrɛ jatigi ye Cɛmalu Danbɛlɛ wa dɔgɔnin ye donc o la n'an sera yan an bɛ foli kɛ Sirakɔrɔka la tiɲɛna anw ka saraw bɛɛ bɔra bɛɛ nana bɛɛ welela bɛɛ nana o koba ye a kɛra silamɛya kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ laɲini de ye nin ye koyi an bɛɛ bɛ laɲini kɛ ni min kɛra don min na nin kɛbaw ka se ka sɔrɔ a la wa ni ŋaniya ɲɛna a kɛbaa bɛ sɔrɔ Ala b'u wajibi u bɛna kɛ de a t'a dɔn ko an bɛ nisɔndiyala ni nin ye k'a sɔrɔ an dusu kasilen don bɛɛ an bɛ nisɔndiyala ni nin ye dɛ hakilisigi nana hakilisigi nana maa maa n'i bɛ ko kalama i b'a dɔn nin taara belebele nin ye belebele jɔ dalen ye bi n b'a ɲini Alahu fɛ Ala ka lahara k'a ma sɔn suma ye Ala ka lahara k'a ma sɔn suma ye an bɛna dugawu k'a ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم وارحمه اللهم وارحمه اللهم وارحمه اللهم وارحمه ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا كنا من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.